jamana in ɲɛmɔgɔw ye ne wele waati dɔ la ko an b'a ɲini fɛ i bɛ jamana in dɔn i ni maa caman bɛ jɛ la tiɲɛ don ni adamaden ala y'i kɛ kɛcogo dɔ la i bɛ maa caman dɔn an b'a ɲini fɛ taa kɔrɔn fɛ i ka kuma kɔrɔnfɛ mɔgɔw fɛ n'a camancɛ la i ka kuma olu fɛ i dɔw la'alla u na hakili ɲuman sɔrɔ o kuma in fɔra don min faransi ambassadeur wulila k'a ka mobili ta ka taa primature la aw bɛ nin wele k'a da don jamana in kuma na mun na ne ye kuma in mɛn ne ye faransi ambassadeur muso in wele n ko n b'a fɛ n'a ka sigi a ye sigi di an taara a fɛ n ko e bɛ t'o ɲininkali kɛ yan y'i bara ye wa yan i bara de wa anw ka jamana olu ka ne wele ko ka n da don jamana kuma na e bɛ t'i jɔ ko mun na o bɛ min jira an na o kɔrɔ ye an bɛ jamana in kɔnɔ bi nka an ta tɛ bilen o b'o de jira o parce que tɔgɔ dɔ bɛ ne la ko sɔnnamɔgɔ don wahabiya don o tuma a da man kan ka don jamana in ko foyi la a y'a bila kɛrɛfɛ aw b'a wele mun na maa min b'o weleli kɛ k'o fɔ ka kangari da an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a bolo ɲɛsin u ma k'a fifaw ɲɛkɔrɔ o ye faransi de o tuma min b'aw ka jamana in kɔnɔ o ka kan ka aw ka kan ka kunnasiri wa maa min b'i ta i ka jamana kɔnɔ k'a jiri la i danyɔrɔ ye yan ye o jamana in a tɔɔrɔ i ta y'a la bilen wa maaw kunbirilen don jamana bɔsira an na il faut que o fana ka fɔ nka u bɛ min ɲini o de ye ka silamɛya in da k'a kantigɛ o y'a ɲini k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na parce que o plan n delila k'a fɔ nin jɔyɔrɔ kelen in na n ko plan 3 de b'u bolo plan A plan B plan C n y'a fɔ nin jɔyɔrɔ in na A ye ka jamana in tila B u y'o ɲini o ye ka jamana in silamɛw ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw tɛ dɛ olu ka kan ka lamara k'u kɔlɔsi de diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yan olu bɛ kɔlɔsi de u bolo nka u y'a ɲini de an yɛrɛ dama silamɛw an ka kunkari ɲɔgɔn na wahabiya wahantan bolo minɛ bolo jigi kɔlɔsi bali an yɛrɛ dama ka wuli ɲɔgɔn kama o y'o de ɲini o nalomaya in ni ala sɔnna anw tɛ biɲɛ o kɔnɔ ayi n'i y'a dɔn maa min ye silamɛ ye hali n'a ye neni yafa a ma maa d'a ma ni silamɛ don ka ban yafa a ma a m'a dabɔ a kama a t'a dɔn de ni silamɛ don kana silamɛ neni kana silamɛ buruja kana kuma jugu fɔ silamɛ ma i balima don a ɲini k'a minɛ n'a bolo ye min ko i balima don o ye alakira de ye alayhi salatu wassalam almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yaslimuhu silamɛ wɛrɛ y'i balima de ye i yɛrɛ t'a tɔɲɔ i t'a di tɔɲɔni ma n'o tigilamɔgɔ y'i neni a ka kɛta a m'o de dɔn n'o tɛ a t'i neni donc olu y'a ɲini ko an ka bi dingɛ min kɔnɔ ala ma sɔn wa ni ala sɔnna fana ala tɛ sɔn u dɛsɛlen o la u filɛ nin ye ka jamana kunkari ɲɔgɔn na u y'a kunkari ɲɔgɔn na k'a dɔn fula bozo maa minnu san 1000 u sigilen bɛ u bɛɛ silamɛ ka fitina don u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn faga komi an banna ka ɲɔgɔn faga diinɛ kɔsɔn o tuma u ye siya kɛlɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ n dalen b'a la n bɛ ka kumaw fɛ nin waati min na dɔw b'a la ka ɲɔgɔn faga ye hiya muamara fo a ka faamu c'est un complot ourdi contre le Mali complot de don min kɛra an ka jamana in kama a ma kɛ ko sanu bɛ yan ko wari bɛ yan o tɛ dɛ
complot in bɛɛ lajɛlen kun min b'a la o ye diinɛ in ko ye o y'u kali de diinɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'u k'a ci an kana sɔn abada ka bin o ja in kɔnɔ an kana sɔn